wallahi ne ma fa ye mais billahi ne mangutu me afala aka dugula mɔgɔw fɛ parce que i b'a dɔn ko mɔgɔ ka dugula mɔgɔ o caman ye jugu ye dɛ mais i ka dugula mɔgɔ bɛ taa i ka hakika fɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ yɛlɛma cogo t'a la wallahi o b'a sɔrɔ yɛlɛma cogo t'a la sɔrɔli sugule fa bɛnkɛ sugule maa ɲuman kun don o dama tɛ dɛ silamɛya ka cɛsiri ba kun don ka duloki bɔ a dɔnnibaa ɲuman wɛrɛ ye k'a dɔn ko nin ye dɔnnibaa ye ne ye hɔrɔn ye nin ye hɔrɔn ye ka tila ka duloki bɔ k'a barika ɲini o cɛ de kun don mais sɔrɔli sugule ma dabɔ an ka laada ziyara ninnu bɛ cogo min na sisan ziyara ma dabɔ o kama dɛ m'a fɔ u tɛ taa kaburu dɔ la dɛ sɛwurali sugule kaburu yɛrɛ bɛ du kɔnɔ yen an b'a ziyara a fa kaburu bɛ kaburu dɔ la an bɛ taa dugawu k'a ye mais ko in ma sigi o ka dɛ i n'a fɔ n ka kuma bɛ mun na laadala ziyara ninnu ka taa munumunu kaburu dɔw la ten dɔ ka i maa jugu jakusa kɛ maa ɲuman ye o tɛ maa ɲuman de bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye maa ɲuman ala ka maa ɲuman billahi taala a bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye mais ziyara ko tɔ de kɛmɛ i bɛ dɔnnibaa dɔw sara dɔrɔn k'olu ka passe d'u ma n'olu taara u jɔ kaburu la olu bɛ t'u jɔ ha wallahi zugona k'a ye nin ye hakika ye e yɛrɛ bɛ taa hakika fɔ dugu min na o dugu la cɛ in sara k'a sɔrɔ dɔ muso tigɛlen b'a bolo walima cɛ in sara k'a sɔrɔ dɔ ka nafolo ŋanamu b'a fɛ i bɛ t'i jɔ k'i bɛ t'o tanu ziyara ko tɔ de kɛ m'o ye ngale na alikuranɛ na ni cɛkɔrɔba in m'a ka ziyara ju jɔn o kan n ko bɛ bɔ ni ko tiɲɛ ye n bɛna i ye sɛwɔnwali sugule ka ziyara n y'a f'i ye a dabɔra mun kama minnu ko an bɛ taa bɔ karamɔgɔ ye a kanuba minnu tun bɛ bamakɔ yan olu de ko an bɛ taa b'u ye a ko wa n'a taara bɔ ne fɛ yen foyi tɛ yen kuranɛ kala dugawu zikiriw ne de bɛ yen wallahi hali sini nin du in kɔnɔ a fatulen ni sisan cɛ a mɛnna dɛ mais hali sini nin du in kɔnɔ diɲɛ don o don san kalo 12 o de kosɔn bamakɔ su saraka bɔ yaasi kala ye ne y'a f'i ye ko ne t'a la o lamɛn ni minnu ta t'o ye dɔrɔn ni minnu ye yaasi kala ko f'i ka bagan fa ne ko nkalon don m'a fɔ ko i ti ka bagan fa i ka hidiya kama dɛ nka ka taa yaasi laada kɛ bagan fa ye n ko ye nkalon ye i y'a faamu wa o tuma na ne kalanna Sizani sɛwɔrɔli sugule fɛ yen kabini a bɛ balo la kana fatu fo bi diɲɛ don o don selifana o selifana a bɛ yaasi siɲɛ 41 kɛ safo siɲɛ 41 a sara k'a sɔrɔ a b'o kɛ a ka du kɔnɔ wa hali sini a ka du kɔnɔmɔgɔw m'a jabɔ b'o kɛ sɛwɔrɔli sugule fɛ yen i bɛ fɛn kelen ye yen nɔ ala ka mamadu i bɛ fɛn kelen ye n ka karamɔgɔlakaw fɛ yen ni n ko n ka karamɔgɔlakaw mɔgɔ dɔ bɛ na fɔ yala i bɛ ka waso ni ka alasa ne bɛ waso ne yɛrɛ de nka mɔgɔ ye n'i ye ɲuman min i ka mɔgɔ la b'a fɔ bɛɛ tɛ se k'i karamɔgɔ yira koyi ne bɛ n taw yira a billahi san kalo 12 diɲɛ don o don a diyara i ye o a ma diya i ye o waazulu dakuruɲɛ 2 kɔni bɛ kɛ du in kɔnɔ sɛwɔrɔli sugule de y'o sigi don o don safo ni safo jiginna hali dakuruɲɛ kelen de don maa kelen bɛ sigi k'o kɛ tɔw ye parce que ala ko cogo di a ko fa zakir fa ina zikra tanfa'ul qulubil mu'minina hakilla jigi kɛ i k'a dɔn hakilla jigi bɛ nafa kɛ mumini jɔn dusukun ye o mana ale ye nin kuranɛ aya in ta ko diɲɛ natigɛ don o don safo kɔfɛ n'ale ye yaasinu siɲɛ 41 kala a na dakuruɲɛ 2 fɔ a ka kalandenw ye a na dakuruɲɛ 2 fɔ a kanubagaw ye a na dakuruɲɛ 2 fɔ ala ka jɔnw ye o kuma a fana fatura a ka mɔgɔw m'o dabila hali sini ni safo jiginna ni yaasi in kalanna dakuruɲɛ 2 fɔ san kalo 12 seli t'a la seli t'a la foyi don o don de y'o ye yaasi in bɛ kalan don o don mais yaasi in dugawu a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ziyara nin de la a bɛ kalan dugawu b'a bolo o dugawu ya garatallah sɛwɔrɔli sugule tun b'o dugawu kalan a ka ziyara la a fatulen o ma dabila o dugawu bɛ kalan nin ziyara in na o dugawu ni dugawu caman tɛ kelen kodɔn ala ye kodɔn dɔ di a ma yɔrɔ mɔgɔ wallahi o tɛ sɛwɔrɔli sugule kelen dɛ ala ka mamadu cɛ o cɛ n'i ye kaliwa kɛ m'a fɔ n'i donna i ja ka jeliw ninnu kaliwa la dɛ cɛ o cɛ ye ala tɔgɔ dɔ ta ala tɔgɔ dɔn u bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de dɔ k'i don kaliwa la ɲɔtɛ n'i bɔ ne fa ye a bɛ nkalon ye n'i donna ni jinɛ tɔgɔ ni da sidɔn ye i bɛ don i bɔ ni fa ye sinon cɛ o cɛ dara ala tɔgɔ dɔ la k'i b'i yɛrɛ minɛ ka don so kɔnɔ ko mina ala wele n'o ye ala b'i bɔ ni kodɔn dɔ ye sɛwɔrɔli sugule ka kodɔn na ala ye dugawu dɔ d'a ma dugawu tɛ k'a fɔ k'a bɔra arabu jamana na dɛ ala yɛrɛ de ye dugawu in dɔnni d'a ma a ye dugawu in sɛbɛn billahi suma wallahi o bɛ kalan ziyara in kɛnɛ kan ala jɔnw bɛ yen o tuma na ale tora ten a y'a ka ziyara kɛ ten silamɛw bɛ na kabini maa 1 maa 2 maa 7 fo kana jama caya dɔw ko nin tɛ ko laban da ye yɔrɔ o tɛ b'a ko la nin tɛ ko laban ta ye wari ɲini don tɔgɔ ɲini don fo kana kɛ bi n ka cɛ segu ba kɔfɛla bɛɛ b'a ladege bi i b'a minɛ marakala fo ka t'i se fo suwa la k'a minɛ fo tɛnɛngun masinɛ kala kɔnɔna bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ ziyara min na a bɛ sɛwɔrɔli sugule ka ziyara don
wa Muhammadu ziyara ka ca diɲɛ kɔnɔ dɛ wallahi i ti defo ye ziyara min na ka caya ka ma fɔ defo t'a la dɛ alkamalu lillah mais ala ko kɔnɔna na i ti defo ye ziyara min na ka caya n'i b'o ɲini diɲɛ kɔnɔ taa Sizani ziyara in na n'i bɛna ala wele ɲini parce que n y'a f'i ye ziyara kɛmɛ anw fɛ min ye bi ka taa bɔ ɲɔgɔn ye o la ka tila ka taa bɛn manamana kow la n'i b'aw sariya kɔnɔ sabu minnu yɛrɛ bɛ ka sariya fɔ u tɛ sariya dɔn n'a fɔra k'i taara ziyara la sa k'a taara bɔ ɲɔgɔn ye aw tilala ka fɛn wɛrɛ far'a kan o de bɛ ziyara k'o kungo gɛlɛya i b'o dɔn wa an taara bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ baro kɛ a banna a ye ziyara kɛ mais n'a nana mun fara a kan a ko kaburu dɔw bɛ yen an bɛ taa dugawu k'olu ye kabini n'o fɔra dɔrɔn hakili kan ka jigin saya la saya ani ɲɛnajɛ langolo olu tɛ man ka kɛ kɛnɛ kelen kan mais i m'a mɛn k'an taara ziyara kɛyɔrɔ la i bɛ tila ka ɲɛnajɛkɛlaw ye balanifɔlaw ye yan fɛ jimbe fɔlaw ye yan fɛ jimbe dakalen don bala dakalen don a dakalen don a daga ma daga yɔrɔ de la ni nin dakalen don a daga mɛ a daga yɔrɔ la mais k'a kɛ dɔrɔn ko non ko nin fɛn in dakalen don k'a bɛ kɛ yan fɛn bɛɛ daga tɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ n'i taara Sizani t'o ye i bɛ dɔnkilidalaw ye dɛ kala dɔnkilidalaw b'a da u b'a da u bɛ alakira mankutu u bɛ dɔnnibaw mankutu walahi u b'a fɔ u bɛ dɔnkili da f'i yɛrɛ sigilen f'i fari kasi bɛ tiɲɛ nka ani ka maalankolonya don a kɔnɔ a y'o ta nin ziyara in o tuma na nin yɔrɔ in n bɛ nin fɔ diɲɛ ziyarakɛla bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ziyarako tɔ kɛmɛ wari bɛ min kunna dɔrɔn u bɛ taa fa kɛ waliju ye k'a ba kɛ waliju ye ka sɔrɔ ka taa ɲɛnajɛw sigi o la a tɛ bɛn an b'a fɔ k'a da kan a tɛ bɛn dɛ fɛn dɔ bɛ yen a dakalen don yɔrɔ dɔ la dan dɛ kabini i ye suko fara i ka ziyara kan n'i kun y'a dan dɔrɔn k'an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye na arabukan na non i mana min kɛ a b'a fɔ ko ziyara mais tant que n'i ko k'an bɛ taa maa ɲuman dɔ kaburu la ka dugawu kɛ ka ban o maa ɲuman kaburu dugawu kɛ a kana o ni fɔli ni ndasi dɔw don ɲɔgɔn na k'o kɛ wari ɲini yɔrɔ ye sisan ziyara ko tila bɛɛ kɛ mɛ wari ɲini de Sizani ziyara carte bɛ d'i ma carte bina d'i ma Sizani ziyara la carte bina d'i ma mais e ka Sizani ziyara carte lajɛ ta i ka ziyaratɔw carte lajɛ ziyaratɔw carte bi d'i ma i b'a sɔrɔ carte fila de don carte soutien walima carte d'invitation mais Sizani ziyara la soutien ko tɛ invitation ko tɛ e k'a kalan k'a lajɛ fɔlɔ n b'a fɔ i ka n'o dɛmɛ koyi o b'i dusukun na n'o tɛ a tɛna f'i ma ko carte soutien ayi o tɛna f'i ye baara min bɛ kɛ Sizani ziyara la dɛ o de sɛbɛnnen don Sizani ziyara carte kan o de la tiɲɛ yɛrɛ la an ka ziyara ni maa caman ta tɛ kelen an bɛ waso n'o ye koyi voilà Muhamadu i y'a faamu ko lamɛnbaaw ka nin yɔrɔ in ta carte bɛ anw ka ziyara la Sizani ziyara carte b'a la mais ani carte ba kelen tɛ kelen ye a carte kun tɛ k'i k'u dɛmɛ ye i y'a sɔrɔ a kɛlen don cɛ min y'a kɛ a b'a kɛ don min na a y'a kɛ n'a kunnafolo ye n'i y'u dɛmɛ a farala ka di u m'i deli mais i bɛn'u ka carte in sɔrɔ i bɛ mun sɔrɔ a la i cɛsiri i ka carte in ɲini carte in di kun ye mun ye e maa min bɛ taa ziyara la i k'i hakili to i yɛrɛ la ko nin waati la hasbunalaw bɛna wurudi nin waati la kuranɛ bɛna kalan nin waati la astagfirullah bɛna wurudi nin waati la sɔli bɛna wurudi nin waati la salatul fati bɛna wurudi nin waati la wazifa bɛna kɛ nin waati la kuranɛ bɛna kalan nin waati la dalayilu bɛna kɛ nin waati la an bɛna taa kaburu dɔ la ka taa dugawu kɛ nin waati la nin ye wazulu waati ye nin waati ye dugawu kuncɛ waati ye o de sɛbɛnnen don carte in na k'a d'e ma mun kosɔn ni e taara i kana na taa kɛ manamana ko wɛrɛ ye ka ɲinɛ i taa kun kɔ billahi a ye ziyara kɛmɛ ta a bɛ 99 lajɛ i ti nin sɔrɔ a la i ti nin sɔrɔ a la wa nin de bɛ Sizani ziyara carte la a bɛ taa i k'a lajɛ o de la n bɛ ka kuma in fɔ aw ye n tɛ k'a fɔ ten dɔ ko a ye taa n'a taara seere don dɔw bɛ na fɔ Ayatollah ziyara in bɛ don jumɛn ma ziyara don ni Ala ma Ayatollah ka jɔnya jɔ a kan ne yɛrɛ b'a kanu kɔni n bɛ taa o de ka di n bɛ Bamakɔ bi kɔni mais n'Ala ma n ka jɔnya jɔ n kan parce que an b'a fɔ ten Ala ka kow ka ca ne bɛ taa ziyara in bɛ daminɛ juma nata ye n'o bɛ le premier ma ziyara in bɛ daminɛ samedi dimanche tile 3 de bɛ k'a la a tile 3 bɛɛ kuranɛ kalan wurudi i y'a faamu dugawu a tile 3 bɛɛ a bɛɛ bɛ kɛ nin kan wallahi an b'a la deli Ala k'a don yirana o de la Seku Ali Sugule ni cɛ ba kelen tɛ kelen ye alhamdulillah an karamɔgɔ Seku Usmani Madani Hayidara y'a fɔ cogo min na ne y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ o cogoya la o b'a yira Ala ka cɛw i bɛna olu sɔrɔ a kɛnɛ kan ye a dɔ bɛna fɔ Ala ka muso ye jumɛn ayi m'a faamu n'a fɔra Ala ka cɛw o kɔrɔ ye Ala jɔn minnu ye kow to Ala kama Ala jɔn minnu ye kow kɛ Ala kama Ala jɔn minnu bɛ sariya dɔn anw da caman bɛ yen nɔ an ka wazulu ye dɔrɔn sariya ma jɛna sariya parce que adamadenw ye sariya kɛ mɔgɔw ta di ka sariya bɔ Ala taya la kuranɛ de ye Ala ka sariya ye ni kuranɛ tɛ sariya tɛ yen silamɛ bolo kan'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ Ayatollah de filɛ k'a f'i ye ni kuranɛ tɛ sariya tɛ yen wa n'i taara i bɛ kuranɛ dɔnbaw
de sɔrɔ Sizani billahi tallahi cɛ u bɛ Sizani ni bɔra ni kuranɛ kɔfɛ ka taa ko ko kɛ u tɛ siran ɲɛ u tɛ malo ma u b'i wele k'i jɔ k'a fɔ nin di daga wa nin dabila i bɛna cɛw sɔrɔ ni ziyara in kɛnɛ ka Sizani olu bɛna dugawu kalan na olu bɛna kuranɛ kalan na ni kuranɛ kalan bɔra la san dankɛ Sizani n'i y'u ye kare kɔnɔ ka yala i t'u ye diɲɛ don o don ka kalandenw sigilen don k'u koli n'u y'u sen ta k'a da nin ka sɔgɔma 8h seli fana u bɛ tila u tilalen darisu kalan na olu ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen don Ala ka diinɛ kuranɛ dɔnni ma k'a di mɔgɔw ma mais ziyara in na olu bɛ taa o kɛnɛ kan cɛw bɛ sadakalaw kala ye o cɛ dɔw sɔrɔli k'o sɔrɔ i ɲɛ yɛrɛ la k'o ye o ka gɛlɛn o kumana i b'a dɔn Ala jɔnw de bɛ taa ye an b'a Ala deli Ala k'a jira an na ziyara ye juma nata ye an b'a Ala deli ni Ala ye juma jira an na Mamadu dugawu kɛ koyi a tule an bɛ taa sala an ma taa wa n'Ala ma basi kɛ ɲinɛ an bɛ taa ziyara a y'a hakili to a la e min bɛ fɛ ka ziyara k'i ka dugu la e min bɛ fɛ ka ziyara k'i ka dugu la walima e bɛ fɛ k'a k'i ka du kɔnɔ ziyara kɛ ni ladamu ye wa Ala jɔnw ka dugawu bɛ minɛ nin yɔrɔ in na Sɛki Ali Sugule yɛrɛ an k'a f'i ye fɔlɔ i k'a faamu ale ka histoire a fitinin filɛ nin a nana Sɛki Ali Sugule fa de y'a kala fɔlɔ o tɔgɔ ye o de ye Ali Sugule u b'a fɔ ma Bɛnkɛ Sugule o de y'a kala o kɔfɛ a taara kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ mais o kɔfɛ a nana kalan kɛ Segu Bokari Camu fɛ yen i bɛ Bokari Camu dɔn Segu madrasa n'i ye Segu madrasa fɔ maa fila de bɛ n'i jɔ te kan fɔlɔ Bokari Camu ani Saada ninnu de ye Segu madrasa so fɔlɔtigiw ye mais Ala ka kɛ la Sɛki Usumani Madani Hayidara ale kalanna Saada Ture fɛ yen Sɛki Ali Sugule ale kalanna Bokari Camu fɛ yen bon nin don tile ma Saada ni Bokari Camu u tile la Segu kɔnɔ arabu kalan sira kan u ɲɔgɔnna kan ka dɔgɔ i bɛ se ka kɛ waliyu ye ka tɛmɛ o kan i bɛ se ka kɛ kutubu ye ka tɛmɛ o kan mais Ala ka diinɛ dɔnni sira kan ka kalan kɛ mɔgɔw kun Segu kɔnɔ u ɲɔgɔnna kan ka dɔgɔ o kumana Ala ye nin nɔrɔtigi fila kala u fɛ o kɛra tuma min na a ko Sɛki Ali Sugule a ka kalandenya na Bokari Camu musow tun bɛ wuli dugutilama fɛ k'a sɔrɔ daga sigilen don u kan ka tobili min kɛ u kan ka ji kalayali min kɛ k'a di mɔgɔw ma u bɛ wuli k'a sɔrɔ daga sigilen don u bɛ wuli u b'a sɔrɔ daga sigilen don mais u t'a sigibaga dɔn dɔw bɛ na nkalon tigɛ jinɛw de bɛ karamɔgɔ bolo jinɛw de b'a sigi jinɛ tɛ karamɔgɔ bolo dɛ kalanden ɲuman dɔ de tun bɛ karamɔgɔ bolo n'o ye Sɛki Ali Sugule a tun bɛ wuli dugutilama fɛ ka giribu tɔw d'a mɛn sunɔgɔ la kuma a bɛna daga sigi ngolongalangolo yɛrɛ yira tɛ dɛ barama mankan ka bɔ tɛ dɛ a bɛ tasuma minɛ dɔɔni dɔɔni k'a minɛ ka daga sigi a kan musow bɛ wuli k'a sɔrɔ jikalanda sigilen don a y'o k'a karamɔgɔ ye i y'a faamu wa u ko b'a fɔ cogo o cogo Bokari Camu y'a to yen kuma bɛɛ fɔ don bɛɛ ye o kɔfɛ ni gɛrɛbuw jɛra ka bɔgɔ nɔɔni ko sini k'an bɛ so bari ni gɛrɛbu tɔw sunɔgɔra a bɛ wuli dugutilama fɛ k'o bɔgɔ muso la mɔgɔ b'a ko karamɔgɔ y'a mu dɔw b'a ko jinɛw y'a mu jinɛ m'a mu dɛ kalanden ɲuman de tun b'a karamɔgɔ bolo o de la Bokari Camu ko n'ale den ye 9 ye ko 10 n'a ye Sɛki Ali Sugule n'ale den yɛrɛ ye 10 ye 11 n'a ye Sɛki Ali Sugule billahi mɔgɔ bɛ to f'i ka kalanden ma yɔrɔ o yɔrɔ a b'a sɔrɔ i ye jɔyɔrɔ dɔ ye a la n'o kalanden ka ca dɛ mɔgɔ bɛ sɔn i ka kalanden i bɛ dugawu k'a ye nka k'a fɔ ni ne den ye 9 ye 10 n'a ye nin ye ni n den ye 10 ye 11 n'a ye nin ye a b'a sɔrɔ a ye jɔyɔrɔ dɔ kɛ mana Bokari Camu yɛrɛ y'a ye sisan vraiment nin ye kalandenw na kalanden dɔ ye o la Bokari Camu fana ye a kɛ mugadamu ye ka tila k'a kɛ kalifa ye ka tila k'a kɛ seko ye tijaniya sira kan a fa tun ye tijaniya ye dɛ fa Sɛki Ali Sugule fa tun ye tijaniya ye mais Bokari Camu a ka tɔrika sira kan a ka tɔrika sira kan o de ye Camunakaw ye Segu o de la Camunakaw ka ɲɛmɔgɔya bɛ mɔgɔ min bolo bi Wazulu ni Bokari Camu yɛrɛ nɔ sira kan o ye Senina ye Senina Mori Camu ale de bɛ taa ziyara in na san o san an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'a lafiya ale ye maakɔrɔ ye tuma dɔw la hali taama ma nɔgɔ a ma bi kosɛbɛ ale de bɛna ka na ziyara in a dugawu kunjɛw kala mais Sɛki Ali Sugule yɛrɛ o nin bɛɛ lajɛlen la a taara ka ko to jɛnni bolo adamaden i bɛ cɛ dɔn ko cɛ ka ɲi cogo di a nɔ n'o tɛ ne na tile ma bɛn o mais munna ne kɛra a fɛ a nɔ jumɛn bɛ yen a dɔgɔnin Abubakari Bashir Sugule a dɔgɔnin Abubakari Bashir Sugule o de y'an ka kalifa ye bi o de y'an ka seko ye Sizani o de y'a dɔgɔnin o de sigi bɛ kalifaya la ye a ye minɛ
ni min ma fara a kan o ma bɔn awɔ a ye minɛ min ta a kɔrɔkɛ nɔ na min ma fara a kan bi fɔlɔ ziyara jama kun ye kisani dɔ ye bon n'a y'a sɔrɔ ko dɔgɔkɛ kun b'a minɛ ka ɲɛ a se kisa dɔ ma bi a tɛ se o ma dɛ mɔgɔ kun b'a fɔ a kɔrɔkɛ kun bɛ ta sa nka ko in tiɲɛna ala barika la bi a dɔgɔninw bɛ yen a dɔgɔnin min bɛ golo kan bi o ye Sheikh Abubakar Bashir Sugule a n'o dɔgɔkɛ Muhamadu Arabi Sugule a n'o dɔgɔkɛ Bafin Sugule ani ka se famille Sugule la bɛɛ lajɛlen ma ko de bɛ olu bolo bi nka i bɛna mun dɔn n'i yɛrɛ sera Sizani ziyara in na b'a sɔrɔ Sizani ka bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko ziyara bɛɛ lajɛlen bɛ ka ziyara in ta k'aw bolo don a kɔrɔ n m'o f'i ye walahi Muhamadu walahi n bɛ ka min f'i ye hakika don cɛw bɛ Sizani ne ka kalandenya kɛ Sizani ka bɔ walahi ne ma deli k'u ye kare kɔnɔ k'a fɔ ko nin karamɔgɔkɛ nin a filɛ nin taama na kare kɔnɔ ni misirila ta tɛ ne ma deli k'a ye mais ziyara in kama u b'o ka du kɔnɔ ka na ziyara in kuranɛ kalan na i bɛ da la ziyara de don sinon ko ba kelen mi kɛ Sizani wallahi olu ti bɔ ko ba kelen mi kɛ Sizani ne bɛ karamɔgɔw dɔn Sizani u ti bɔ diɲɛ kɔnɔ k'u bɛna mais ni ziyara in sera u bɛna o kumana dɔgɔkɛ min bɛ a place la bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'a lafiya kɛnɛya ala ta ala k'an n'a kɛnɛya den minnu bɛ yen ani mɔden minnu bɛ yen ani kalanden minnu bɛ yen alhamdulillah an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye an bɛ kuma laban kɛ jumɛn ye ziyarakɛlaw Mamadu an bɛ kuma laban kɛ o ye mɔgɔ minnu wulila ko an bɛ taa ziyara la aw kan ka kɛ cogo di kuma de bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen o bɛ taa ziyara la o tɛ taa ziyara la dɛ n y'a f'i ye n ko ziyara bɛ yen ziyara bɛ yen dɔw ta kun ye an ka ye an ka dɔn an yɛrɛ ni seko ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kumana an ka dumuni tɛ na wa o kumana a bɛ cogo di parce que i b'an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an Bamakɔkaw de tɛ taa i bɛ muso ye nɔ n'a bɔra tan bo kɛ la olu tɛ fɛ k'olu ka diɲɛ foyi kɛ fo kalandenw de k'a bɛɛ kɛ k'e taa mɛn ziyara la e taa mɛn maabaya la e b'a taa foyi la e kɔni taara i taara Sizani kɔni awɔ ne ti a tule don quoi ne ala ko sera ka quoi ne dusukun Seydou Ousmane Madani Haidara ye application dɔ sigi anw na an tɛ sera dafɛn ala ko sera ka bilen k'an tɛ tiɲɛ fɔ a bɛɛ ni Kur'ana cɛ wallahi billahi mɔgɔ ba kelen bɛ taa ziyara la nin ziyara in kelen tɛ dɛ foyi t'u ye n dara ko u bɛ taa ni yɛrɛ bonya ye ka segin ni yɛrɛ bonya ye gɛrɛbuw kana an ka nin ko in kɛ dɛ ji t'anw ka yɔrɔ la dɛ anw ka dumuni ko dɛ ni mɔgɔ yɛrɛ ma anw ka seko to yan anw de tun b'a kɛ tan non e tun bɛ mun kɛ ka seko to yan i ka y'o seko min ma dɛ o dɔgɔninw n'o denw de filɛ nin ye u bɛ ka min kɛ kɔrɔkɛ tun tɛ se k'a kɛ kɔrɔkɛ ka jama tun t'u ta bɔ f'i k'o de jateminɛ mais caman tɛ nin yɔrɔ jateminɛ seko tun b'a kɛ tan seko tile la a kuma an b'o ta koyi ni ko bonyana e fɛ an bɛɛ bɛ jɛ k'an bolo don a kɔrɔ de nka e k'i sigi ye a ye n'an ka ji banna dɛ an ka dumuni banna dɛ dumuni tɛ mɔn an bɔ kuma na dɛ anw ni seko ma ɲɔgɔn ye non o tɛ billahi cɛ ba kelen bɛ yen i bɛ taa ziyara la n'i ye ziyara kuranɛkala sɔrɔ k'a wurudi sɔrɔ ka astagfirullah n'a sɔliw kɛ ka wazifaw kɛ i ni seko kana ɲɔgɔn ye fiyewu mais a b'a sɔrɔ i dusukun ni seko dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i taara ziyara la i bɛ ziyara sɔrɔ ni ni seko den dɔ ye ɲɔgɔn ye walima ni seko ka mɔgɔ dɔ ɲɔgɔn ye walima i ni si kana ɲɔgɔn ye i k'i sigi dɔrɔn dugawu ka kala billahi seko dusukun b'i fɛ mais ka taa kɛ yɛrɛ yira de ye kɛnɛ na ten an ka dumuni donta an ka dumuni bɔta an Bamakɔkaw anw ni karisakaw anw bɔra nin dugu in na non o ha ho no ziyarakɛlaw a y'o bila a bɛ taa ala de ɲini a tɛ taa karamɔgɔ ɲini ayi karamɔgɔ kɔni ye sababu ye wasila don nka ka taa a kɛ faamaya ni ma a tɔgɔ yɛrɛ bonya ye wallahi i taara kuranɛ kalanni ɲɛna mais n'i ye kuranɛ dɔn i tɛ yɛrɛ bonya kɛ kalandenw anw minnu ye kalandenw fana ye an k'a dɔn ko an ye kalandenw ye don dɔ la dɔ fana y'an ka kalanden ye f'a ka hakili to na kalandenw an ye kalandenw ye don dɔ la an fana dɔ ka kalanden y'an ye cogo min na an yɛrɛw bɛna kɛ dɔ ka karamɔgɔ ye ten kalandenw n'an ye nin bila an kunkolo la dɔrɔn an bɛ lafiya mais kalanden ba kelen bɛ yen ni jamana bila o la o kɔ ka taa dɔrɔn o yɛrɛ bɛ taa k'a yɛrɛ kan a yɛrɛ kɛ bakɔrɔni dumuyalaka ninnu a karamɔgɔ hali n'i taara ni kalanden ba kelen ye karamɔgɔ fɛ yen f'i k'a dɔn k'e n'olu bɛɛ ye karamɔgɔ ka kalanden ye i k'i hakili to i yɔrɔ la nin yɔrɔ in na n'i taara ni kalanden ba kelen ye waso ko don i kan ka nisɔndiya mais f'i yɛrɛ ka kalandenw ka sira ko cɛ ninnu ka karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ka baara min kɛ anw tɛ k'o kɛ n'o kɛra i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'o kɛra i ye tanu sɔrɔ kalanden dɔ bɛ yen kana ɲugu i yɛrɛ la kalanden ko wari tɛ n bolo est ce que ne cɛ anw kɔni anw dɔw tɛ wari t'anw dɔw kun est ce que n'anw taara anw bɛna ye wa wari ko kuma bila kalanden adamaden bɛɛ n'a sɔnfɛn don ala ko ala ka diinɛ na ko ni n'a ka nafolo i tɛ nafolotigi ye nka i ni y'i ta ye n'i taara ziyara la i bɛ se ka mun kɛ wari kɔni d'i kun nka i bɛ se ka mun kɛ e min fana ye waritigi ye e ka waritigiya jɔyɔrɔ ye jumɛn a kɛ
jamu fara ɲɔgɔn kan kalandenw kanubagaw an minnu bɛna taa ziyara ni anw ni yɔrɔ ye kalanden caman bɛ yen nɔ cɛ ɲuman ye ni waritigi kun tɛ n'i lajɛ o bila kabini y'o bila i dusukun na i yɛrɛ dɔgɔya kabini y'o bila i dusukun na i y'i yɛrɛ jasi a dɔw wari tɛ ne kun nka ne ni ye n da ye wari tɛ ne kun ne karamɔgɔ kanu bɛ na wari tɛ ne kun ne farikolo ye n da ye n bɛna baara kɛ bilahi talahi ala bɛ jɔyɔrɔ dɔ d'i ma wallahi billahi ala bɛ jɔyɔrɔ dɔ d'i ma hali n'a y'a sɔrɔ i bɔra kalanyɔrɔ la parce que caman m'a faamu an caman bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ la a kɔrɔ tɛ ko an bɛɛ taara kalan kɛ k'an bɛɛ bɛ taa kɛ karamɔgɔ an ka dugu la koyi ayi mais i mana kɛ fɛn o fɛn i ka dugu la n'a y'a sɔrɔ barika b'a la i bɛ cɛw da n'o i ka dugu la n'i kɛra sɛnɛ kɛbaa ye wallahi ko cɛ ɲɔ b'a wele ɲinɛ dɛ t'a kalama koyi a karamɔgɔlaka ninnu mɔriw de don koyi a kalanna sisan dɛ Allahu akbar wallahi o ye tiɲɛ ye i ye ɲɔ sɔrɔ sisan nin ye menuisier n ka cɛ n ko n'a ye armoire dilan dɔrɔn o y'a sɔrɔ a tɛmɛna n ka cɛ a dun kalanna de koyi n ka kalanna n ka kalanna sisan de munna i ye karamɔgɔw tanu i mana kalan kɛ ka kɛ fɛn o fɛn ye i bɛ dan kɛ o la mais karamɔgɔ bɛɛ kɔn tɛ ko n taara kalanyɔrɔ la ko fo ne kana kɛ mɔriba ye ko ne kana kɛ jamatigi la o ye Ala subhanahu wa taala ka sɔn kelen kelenw de ye o kalandenw an kan ka hakili to nin yɔrɔ la an bɛ Ala deli ziyara Ala k'a yir'an na hɛrɛ la Ala ka sababu ɲuman k'a ye Ala ka garisɛgɛw foni Ala ka laban ɲuman d'an ma Ala k'an diɲɛ ɲɛ Ala k'an lahara ɲɛ Ala k'an kunna ja Ala kana ja k'a koya an bɛ Ala deli sijan ni kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a d'an ma bonya ye Ala ta Ala k'a d'an ma karama ye Ala ta Ala k'a d'an ma daraja ye Ala ta Ala k'a d'an ma an bɛ Ala deli ziyara in don Ala k'a yir'an na ziyara bɛ bɛn le premier ma le 2 le 3 le 3 de don a bɛ kɛ Sizani kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sizani bɛɛ lajɛlen ta ye ziyara in mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na Cheikh Mahamadu Ali Sugule ka famille Sugule la famille alhamdulillah ko bonya n'a karama a b'olu bolo an bɛ Ala deli Ala k'a don yir'an na hɛrɛ la an karamɔgɔ Cheikh Usman Madani Haidara an tɛ se ka bɔ kuma na ni an ma ale ka nɔnabila kɛ n y'a f'i ye ne yɛrɛ Sizani ta sababu ye o ye Haidara ye ne yɛrɛ k'a dɔn Cheikh Ali Sugule ye cɛw dɔ ye ka fara cɛw kan Ala ka jɔnw don o sababu ye ale ye o mana an bɛ Ala deli Cheikh Usman Madani Haidara k'a fɔ américain ye ko a mɛn'u bolo ye sa u ka sabali u k'a bila ka na an mago b'a la sunkalo setɔ don tafsiri waati sera an b'a la deli sijan kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a danna ma ayi non karamɔgɔ ye koyi Haidara Ala wallahi n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a dɔnni sabati an na n'Ala y'a dɔnni sabati la i lafiyara mais n'i y'a ye n'i m'a dɔn dɔrɔn i bɛ tɔɔrɔ parce que ni ko dɔw kɛra a la dɔrɔn i bɛna tɔɔrɔ non f'i k'a dɔn kira mɔden don n'i y'a dɔn kira mɔden don dɔrɔn ko caman kɛra kira la kira mɔden dɔw fagara a ye karamɔgɔ ma faga f'a dɔgɔyara dɔrɔn dɔgɔyali tɛ foyi nɛni tɛ bari mɔgɔ la ka mɔgɔ nɛni a tɛ foyi cɛ ye a tɛ foyi cɛ ye i y'a faamu a kɔni b'i dusu kasi don dɔ la nka n'i y'a kɔrɔ dɔn n'i nɛnina nkalon kan mais n'i nɛnina tiɲɛ kan tɛmɛ n'i ka ko ye karamɔgɔ Ala k'a mɛn ɲɛ a n'a denw Ala k'a n'u kisi Ala k'a n'u tanga Ala ka barika don an na ya rabbi Sharif Ahmad Tidiane n'a dɔgɔw an b'a la deli Ala k'an n'u bɛɛ kelen ma naafigi minnu b'u senkɔrɔ Ala k'u kisi u tɔɔrɔ ma jahili minnu b'u senkɔrɔ Ala k'u kisi u tɔɔrɔ ma an b'a la deli bezengɔni minnu bɛ jabanji minnu bɛ Ala k'u kisi u tɔɔrɔ ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye Sharif yɛrɛ bɛ Nigeria jamana kan sisan an b'a la deli Ala ka segin n'a ɲuman ye dɔgɔni fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye DGP ale yɛrɛ bɛ karamɔgɔ kɔrɔ ye sisan an b'a la deli Ala k'an n'a dɛmɛ Ala k'an n'a kisi Ala k'an n'a tanga Ala ka jidi kɛ n'a ye ko n ka dugawu k'u ye ko n ka dugawu bɛ yen k'u k'u hakili to a la ayatulayi don ni Ala sɔnna an bɛna taa Sizani an bɛ n karamɔgɔlakaw ka ziyara an bɛna taa o la ni Ala ma baasi kɛ ziyara in a kan ka bɛn juma nata ma k'a minɛ juma ka taa bila fo dimanche o de don bɛɛ bɛ kɛ kuranɛ kalan ni wazulu de la an b'a la deli Ala kan mɔgɔ minnu ye dugawu ɲini an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu ɲini u yɛrɛw fɛ maa ti bonya dugawu ma o de kosɔn ko sama ni dugani o taara min kɛ dugani ko sama ko n nana n kalifa i la sama ko n y'i ka kalifa minɛ nka sama ɲinɛna k'a fɔ ko n yɛrɛ ye n kalifa i la parce que ale y'a ye k'ale ka bon n dugani tilala ka na siɲɛ 3 sama ko n ye kalifa minɛ siɲɛ 4 sama ko n dugani ne de ma fɔ i ka kalifa minɛ o ye mun wɛrɛ ɲini n dugani taara dozo ye n dugani bɛlɛ kana kisɛ sama bɛlɛ kana kisɛ kɛ sama na a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko maanabɔlaw ka kuma don kuma kɔrɔma de don nka caman di kuma in faamu sama tɛ n dugani tɛ kuma bɛ min nɔfɛ maa ba ni maa ni kuma b'o de nɔfɛ mais a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko sama ni dugani de don Ala ka Mamadu n bɛ segin a kan i ka histoire in faama bila i kunkolo la an y'a mɛn maanabɔlaw da a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko maana don maana tɛ kodɔn kuma don min bɛ sɛbɛn n dugani de taara sama yɔrɔ la ko sama ko n nana n kalifa don i la sama ko n dugani ma ko n y'i ka kalifa minɛ n dugani segira ka na ko sama n ye n kalifa don i la sama ko n dugani ma n y'i ka kalifa minɛ n dugani nana fɔ siɲɛ 3 siɲɛ 4 na sama ko cɛ n y'i ka kalifa minɛ sa e bɛ mun wɛrɛ kɔ mais sama hakili ma se k'a dɔn
ko ale fɛnɛ kan ka fɔ nduga ma wa n yɛrɛ ye n kalifa i la ndugani taara ndugani taalen min kɛ dozo ye sama bɛlɛ kana kisɛ kɛ sama na mais ndugani ɲɛ bɛ dozo kɛ natɔ la a ko e k'a lajɛ bonya ni hakili tɛ kelen a ko ne taara n kalifa nin na n'a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ nin ko k'a y'a kalifa nin na sisan n bɛ taa fɔ a ye wa dozo b'i kɔ dɛ i yɛrɛ ɲini mais sama ye mun ye ale ka bon ndugani fitinin nana kalifa ale la ale ka bon foyi tɛ se ale la o ye fili ye kuma kɔrɔma de don sama tɛ ndugani tɛ e de b'i yɛrɛ filɛ maaba e de bɛ filɛ karamɔgɔ ye dongo do maanu e yɛrɛ bɛ minnu jate maanu ye wali bɛ minnu jate kunfinw ye olu bɛna k'u bɛna dugawu ɲini e fɛ nka e yɛrɛ tɛ dugawu ɲini olu fɛ i dun k'a dɔn dugawu tɛ minɛ da kelen na i tigɛ mɛ dɔ n'a ka finikoloni na walima i tigɛ mɛ dɔ la k'o tɛ karamɔgɔ ye k'o ye métier ye o ye fajiri seli dɔrɔn ala ko ɲi ka dugawu minɛ n'o nana e yɔrɔ la n'i ko dugawu n'o ko dugawu kɛ i yɛrɛ b'a fɔ dugawu kɛ ɲe i y'a faamu wa sama bana ka misaliya la maaba bana ka dugawu ɲini maa ni fɛ maaba yɛrɛ fɛ k'ale ye maaba ye k'a sɔrɔ a filila de ala ye jɔyɔrɔ dɔ de kalifa i la o mana ni maa ko ɲuman ko dugawu kɛ ɲa fɔ i yɛrɛ ka dugawu kɛ ɲe a bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dugawu kɛbaa fila kanu sera ka ala b'olu ka dugawu minɛ n bɛ dugawu k'u ye n bɛ dugawu ɲini u fɛ n y'a ɲini ala fɛ sitana ala k'an kisi sitana tɔɔrɔ la janjugu ala k'an kisi a la jabanjugu ala k'an kisi a la an bɛ dugawu min fɔ an b'an ka kisi min fɔ tu bisimilayi suruku dugutigi suruku jamanatigi jugura faama anw ye jakuma wɛrɛ ni fɛn ma ala don fɛn kana don fɛn ma kira don fɛn kana don ne ko ala ne ko a kira nin ye dɔnni de n'a kun fɔra arabukan na ɲaama kalandenw bɛ tile ka na ne fɛ ko an n'a ma ala tɔgɔ kalan na nka fɔlen an ka kan na kodɔnbaa kelen kelenw b'a ta ka mago ɲɛna ko a to la k'i ka kilisi ye tiɲɛ mais ni ne kun ye nin kuma dilan arabukan na ka nin dugawu dilan i bɛ dɔnnibaa dɔw sɔrɔ u bɛ na walahi ko an n'a m'i ka dugawu ɲini k'ala ko ka taa n'a ye nka n y'a kuma fɔ bamanankan la min kɛ u m'a faamu n b'ala deli ala k'an don a berefini kɔrɔ ala k'an kisi an n'an karamɔgɔ ani kanuɲɔgɔn bɛɛ ani dɛmɛbaa bɛɛ min bɛ mali kɔnɔ ani min bɛ mali kɔ kan an ka pajiw minnu b'an filɛ su minnu b'an filɛ tile an ka dugawu b'a bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka rahim warzuqna wa anta khairur raziqin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin la khadun rajina